jamkan sariya bilo la jaba ko Serifula Jamana Muso la k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn bi jamkan sariya bulon kɔnɔ aw kɛra maa caman ye sigi tɛmɛlen na aw y'a ɲini k'a fɔ ani maa mun kun nana jamkan kɛ ni ale bɛ tali kɛ bololabaara kan k'an ka segin ka jamkan in walawala Mali kɔnɔ bi ko n'i ye bololabaarakɛlaw jateminɛ maa caman don kalan jumɛn bɛ se ka d'u ma u mago bɛ kalan sugu jumɛn na u kan ka bilasira cogo jumɛn na denmisɛnninw kan ka accompagner cogo jumɛn na maa caman aw ye weleli kɛ yɔrɔ caman na k'a fɔ ko an ka jamukan dɔ kɛ don nataw la ala sɔnna bi an bɛna masala hakilina kelen kan min ye bololabaara ye n'an ko ma ko artisanat seko ni dɔnko an ka jamana kɔnɔna na ɲinan san an ma dogo maa la o la babu an b'a sigi ni ka bi le thème du jour la classification du secteur de l'artisanat selon le règlement numéro 01/2014 Conseil des ministres de 2 mois à la date du 27 mars 2014 sariya bolo bɛ ni an bɛ UEMOA kɔnɔna na toujours UEMOA ministre a waati la san 2014 2014 u ye ni sariya bolo ta walasa min ye artisanat yɛrɛ ka se ka ɲɛfɔli k'a la a sigilen don kuluba mun ye ka se ka kuluba ninnu danfara ka fɛn caman fɔ a la bi babu ni ala sɔnna an bɛna sigi o kan walasa ni aw an ka se ka faamuyali yɛrɛ sɔrɔ sariya ye artisanat ye sigi cogo jumɛn na UEMOA jamana 8 kɔnɔna na Mali dɔrɔn tɛ o la an ka mawulele o kɛnɛ kan Monsieur Bakari Jara chargé de formation de la Fédération nationale des artisans du Mali FENAM an ale bɛ ɲɔgɔn fɛ bi sɔni an bɛ don babu kɔnɔ walasa ni aw an ka se ka caman faamu sigi in kɔnɔna na mun tora o don na inshallah. Monsieur Jara an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn an ka sigi tɛmɛnen na lajɛbagaw caman y'a ɲini ko an ka ci bila i ma i ka se ka na jamukan in dafa ko maa minnu kalanna minnu ma kalan bololabaara ko n'i y'a jɔyɔrɔ bɔ jamana kɔnɔ bi ko a baarakɛlaw b'u dɛ a tɔ tɛ caya o la o ci fɔli ɲɛna surɔ ni dugu jɛli kana kɛnɛ kan an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn. An bɛ ala fo ka barikada aw ye n wele nana n sera ka naani sɔrɔ o fana diyara n ye n b'aw fo ka barikada fana mɔgɔ caman fana ye n wele jamukan tɛmɛnen na mais sunkalo ko ma nɔgɔ dɛ ma nɔgɔ voilà donc an bɛ ala deli ala ka nin sababu bɛ ya rabi amin inchallah Jara o la sisan n'a fɔra ko ye ka artisanat yɛrɛ ɲɛfɔ i n'a fɔ UEMOA sariya in bɛ a fɔ cogo min na n'o ye règlement numéro 1/2014 Conseil des ministres de 2 mois à la date du 27 mars 2014 e bɛ se ka sigiyɔrɔma jumɛn fɔ an ɲɛna kulu la min bɛ artisanat yɛrɛ ɲɛfɔ en tout cas artisanat sigi maa dɔw b'a la o yɛrɛ t'a dɔn k'u ye artisan ye mais n'i ye nin sariya kalan n'ale ma la k'a fɔ jamana faamuyali sɔrɔ an bilasira artisanat yɛrɛ sigi cogo kan. D'accord an bɛ ala fo ka ala barikada ala min bi yira an na an bɛ ala fo hali bi ala ka faamuko ɲuman di lamɛnbagaw ma ya rabi amin ka d'a kan an bɛna min fɔ a faamuni ma nɔgɔ code UEMOA a bɛ nanzarakan de la anw ka kan t'o ye nanzarakan ko bɛ ka fɛn bɛɛ duru an bolo mais n'ala sɔnna an ye min faamuya la ka d'a kan depuis 2014 code in bɛ en vigueur anti application tɛ dɛ a bɛ en vigueur Mali tɛ document appliqué de o de problème b'an da la a ma se ka appliqué parce que n'a bɛ appliqué a wajibi la an ka situation bɛɛ bɛ changer parce que code UEMOA in na a kɛlen bɛ ka fɛn minnu boloda o de ye chambre de métier ani OPA a kɛlen bɛ k'o 2 de boloda anw fɛ yen nɔ association OPA caman bɛ yen nɔ or OPA bɛɛ kan ka kɛ groupe kelen ye ka chambre sigi OPA organisation professionnelle des artisans voilà donc mais an tɛna don o bɛɛ kɔnɔ bi parce que code in ka jan kosɛbɛ an bɛna taa yɔrɔ min na bi o de ye a chapitre 2 article 7 an bɛna o de ta o bɛ jumɛn kan ka d'a kan o don an da sera yɔrɔ dɔ ma o ye est-ce que mɔgɔw bɛ artisan yɛrɛ dɔn fo y'a yɛrɛ k'a fɔ artisan aw kɔnɔ ko artisan voilà artisan tilalen don groupe 3 de fɔlɔ bisimila groupe 3 fɔlɔ o de ye mɔgɔ minnu bɛ production kɛ quoi ka fɛn dilan a feere misali la an b'a fɛ ka i ka n'i ye fɛn o fɛn ta i ka détail d'a ma misali d'a ma très bien misali la n'i ye production ta sisan menuisier métallique minnu bɛ portew dilan ani aluminium dilan ani menuisier minnu bɛ liw ni armoire ni fɛnw dilan ani dumuni bayɛlɛmanaw minnu bɛ suman dilan k'a di mɔgɔw ma ani k'a feere fɛn o fɛn bɛ yen k'olu ka fɛn dannen b'i ye k'a bɛ commande min kɛ a bɛ feere sanni ka se usine niveau ma o bɛɛ ye artisan de quoi. n'i y'o jateminɛ hali an sigi n'o tabali min kan ni tabali bɛɛ b'a la nin b'a la ayiwa voilà ni tabali b'a la chaise ninnu bɛɛ b'a la fɛn o fɛn bɛ dilan k'a feere o bɛɛ lajɛlen ye production ye
donc o groupe fɔlɔ ye artisanat ka code UEMOA ye artisanat classé groupe 3 min o y'a fɔlɔ ye groupe 2nan o ye artisanat service ye service ye jumɛn ye mɔgɔ minnu mina i ka appareil cɛnna sa i b'a di mɔgɔ ma a b'a dilan a bɛna n'a ka baarakɛminɛw de a bɛ appareil dilan ça fait a tɛna fɛn san dɛ a b'a dilan k'a d'e ma k'a bila a nɔkɔrɔ la i bɛna ni moto ye ka jɔ moto dilanna kɔrɔ olu bɛ service de kɛ ça fait fɛn o fɛn bɛ yen k'o bɛ fɛn dɔ dilan o bɛ ye service ye quoi donc télé dilannaw bɛɛ bɛ se ka o bɛ ye service ye o de ye artisanat service o de ye artisanat service ye maintenant artisanat d'art et décoration o de ye aw ko yɔrɔ min ko artisanat dɛ o de ye o ye quoi donc ale bɛ artisanat de kɔrɔ quoi voilà ka fɛn cɛ ɲumaninw dilan tableau ni fɛnw donc ani bijoux o de ye artisanat d'art ani décoration ka taa yɔrɔ décorer ka ɲa voilà o de ye artisanat tilalen bɛ o 3 ye o groupe 3 fana tilalen bɛ groupe branche 8 branche 8 tuguni branche 8 bisimila voilà an ka taa n'o branche 8 branche fɔlɔ o ye alimentation ye ani restauration dumuni fɛn o fɛn bɛ dumuni fɛn kan fɛn o fɛn bɛ dumuni dilanni kan o bɛɛ lajɛlen ye branche fɔlɔ ye ayi dɔ dɛ o yɔrɔ la ni donc an bɛ se k'a fɔ ko dumuni feerela ninnu minnu bɛ kini bɛɛ de artisan ye hali furufuru yirana o kosɛbɛ kosɛbɛ hali sɔ tobila ninnu o bɛɛ de ye artisan ye o de kama mali dibisogo feerelaw o bɛɛ de ye artisan ye ni artisan donc ni artisan yɛrɛ bɔ mali kɔnɔ ou bien en tout cas diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ mali kɔnɔ tɛ dɛ hali usine n'i ye usine ta ka artisan sama o b'a kɔnɔ usine tɛ baara kɛ tugun cogo di minnu bɛ kɔnɔ olu de minnu bɛ baara kɛ ne bolo olu de ye artisan y'a kɔnɔ ye o ça veut diplôme o ta mɛ ingénieur bɛna ta a bɛ jateminɛ kɛ mais min bɛ exécution o de ye artisan ye n'i y'o bɔ yen dɔrɔn baara bɛ jɔ o de n'a fɔ hali ni so bɛna kɛ ingénieur bɛna jɔ jateminɛ min kɛ n'o banna tɔ ye artisan ka baara de ye o bɛ dingɛ seni ninnu o bɛɛ de ye artisan ye maçon ka baara o bɛɛ de ye artisan ye maçon bɛɛ ye artisan ye peinturekɛla ninnu karodala ninnu bɛɛ de ye artisan ye donc artisan sama ka bɔ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ mali kɔnɔ an kɔni fɛ a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ dɛ ni artisanat tɛ diɲɛ tɛ se ka taga o an y'o fɔ o donna ka ban i y'a faamuya donc artisanat branche fɔlɔ o de ye dumuni fɛn o fɛn bɛ dumuni kan alimentation et restauration o de ye a branche fɔlɔ ye artisanat branche filanan o ye min ye carrière ye bon donc fɛn o fɛn ye so baara o bɛɛ b'a yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔ dɛgɛnsen faraci ni fɛn ninnu o bɛɛ b'a yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔ min ye carrière o de ye branche filanan ye branche sabanan o ye météo ye fɛn o fɛn bɛ nɛgɛ baara kɛ nɛgɛ la mécanicien b'o la électronicien olu bɛɛ b'o la fɛn o fɛn bɛ yen n'a ye baara kɛ nɛgɛ la hali ni so bɛ jɔ u bɛ nɛgɛ mun siri o bɛɛ de ye météo ye quoi mais sojɔlaw ta u b'o jate min fɛ quoi BTP u b'o fara BTP kan BTP kan fɛn o fɛn bɛ yen k'o bɛ nɛgɛ baara kɛ nɛgɛ la o bɛɛ de ye météo ye k'an ka porte-ba ninnu dilan o bɛɛ de ye météo voilà porte-ba ninnu o bɛɛ ye météo ye bayi sabanan o ye météo de mais naaninan o ye ba ye assimilé donc fɛn o fɛn ye menuisier yiri ni fɛn ninnu o ye o de ye quoi o de ye branche sabanan ye classement na branche naaninan o ye textile ye quoi ani habillement finiw ani kalaliw ni fɛnw o de ye hali forokɛya mun o bɛɛ de b'a o de ye textile ye quoi voilà ani habillement fɛn o fɛn bɛɛ o kan voilà o ye an ka branche duurunan ye branche wɔɔrɔnan o ye audiovisuel ani communication mɔgɔ minnu bɛ ja ta ani minnu bɛ jamafɛnw kɛ ani minnu bɛ communication kɛ o bɛ jate artisanat kɔnɔ o bɛɛ ye artisanat de ye donc forotala ninnu bɛɛ bɛ artisan o bɛɛ de ye artisan ye à 100%. an kun t'o kalama dɛ o don dɛ o bɛɛ ye artisan ye n'a ye caméra ta ka bɔ i ye artisan o ye kɛra artisan ye n'i kɔni ye caméra ta ça veut dire n'i ka diplôme ta ka caméra i yɛlɛma kɛ artisan ye n'i ye caméra bila i bɛ artisan la o de kama ni artisanat ko kɛlɛ wulila mɔgɔ caman k'ale ta la o b'a la dɛ mɔgɔ caman balo bɛ sɔrɔ artisanat yɛrɛ kɔnɔ i ye artisan yɛrɛ dɛ tuma min na i bɛ ka baara kɛ i ye artisan ye i balo bɛ sɔrɔ a la mais n'a fɔra ko artisan baara bɛ jɔ dɔrɔn i bɛna ye touché kɛrɛ la o mana kɛ ne ka seko bɛ yan nɔ Mohamed Keita ale kɔni bɛ se ja la kosɛbɛ n'a bɔra studio kɔnɔ a fɔ a ka taa carte ta chambre bɛ se carte kɔni ayiwa a ka t'o ta voilà d'accord donc an ka branche wolonfilanan o de ye hygiène et soins corporels mɔgɔ minnu bɛ kundilan kɛ ani farikolo ni fɛnw minnu ka ɲɛsin ma hali mun bɛ ɲɛsin ni fɛn ninnu olu bɛɛ de ye artisan ye mais ne yɛrɛ bɛ ka min fɔ cogo min na est ce que mɔgɔ yɛrɛ bɛ to kɔ mɔgɔ bɛ to dɛ mɔgɔ bɛ to kɔfɛ mais artisan kɔni ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ mɔgɔw t'u yɛrɛ dɔn artisan de quoi donc golo ninnu fɛnw o bɛɛ de o de bɛɛ de ye artisan ye maintenant ni a seeginna o ye artisanat d'art et décoration artisanat d'art n'a ye art ta mɔgɔ caman kɔnɔ ko art y'a dama fɛn de non a bɛ artisan de kɔnɔ a bɛ artisan de kɔnɔ artisanat ka bon dɛ mais comme document bɛ français la ou bien an ka fɛn bɛɛ bɛ fɔ français la mɔgɔw tɛ a dɔn différence dɔ ka bɔ ɲɔgɔn na o de ye problème yɛrɛ quoi voilà
ni sheki min ta ni sheki bi an y'a jate ni branche de corps de métier minnu b'a kɔnɔ a bɛ bɛn métier 500 ani 20 de b'a kɔnɔ bi métier 500 ni 20 donc o métier fɛ 500 ni 20 in i b'a ye k'a fɔ o bɛɛ b'a yɛrɛ sɔrɔ o bɛɛ b'a yɛrɛ sɔrɔ artisanat kɔnɔ n'i ye u ka nomenclature lajɛ i b'a sɔrɔ i bɛ métier min na a bɛ branche min kɔnɔ i bɛ jate o branche de fɛ donc ni chambre de métier ka élection bɛna kɛ fɔlɔ d'abord organisation professionnelle de bɛ fara ɲɔgɔn kan fɔlɔ ka a organiser fɔlɔ après u bɛ sɔrɔ ka chambre de métier ka élection na depuis 2014 o de tun kan ka kɛ o ma se ka kɛ donc a ma kɛ fɔlɔ de a ma kɛ fɔlɔ 2014 o de tun kan ka kɛ an bɛ se ka fɔ san 12 san 12 a ma se ka kɛ mun m'o bali o de kan ka ɲɛɲini sisan anw ma sɔn o ma fana dɛ san 12 code bi n y'a ci ma a b'i ɲɛkɔrɔ fana e yɛrɛ ɲɛ b'a la a bɛ en vigueur depuis 2014 chambre de métier bɛɛ kan ka changer ka bila code ka forme na i y'a mɛn artisanat tɛ mɔgɔ fila dɔn organisation professionnelle ani chambre de métier wa chambre de métier organisation professionnelle faralen ɲɔgɔn kan ka mɔgɔ de di k'a kɛ chambre de métier n'a y'o ka faamuya voilà donc depuis 2014 élection tun kan ka kɛ depuis 2014 pour que ka an bila o kan mais anw bɛ an bɛ vulgarisation de la toujours hali bi code ma appliqué san 12 vulgarisation a ma se ka appliqué fɔlɔ a kan ka appliqué a mago bɛ appliqué la mais san kelen b'o bɔ kalo 3 de b'a bɔ san kelen ka jan fɛn min fɔra a kɔnɔ a ma gɛlɛn o kalo 3 dɔrɔn b'a bɔ faama kan k'u ɲɛsin a ma de ka code appliqué artisanat n'i ko bɛɛ fɛ artisan ka taa ɲɛfɛ yɛrɛ ni code appliqué sisan bɛɛ bɛ lafiya d'accord voilà monsieur Jara ni règlement in le règlement numéro 1 2014 conseil des ministres UEMOA e ka analyse yɛrɛ a la jumɛn est ce que texte in a bɛ adapté an ka réalité la est ce que an ka artisanat fari bɛ cogo min na est ce que n'an ko an ka nin sariya bolo in a appliqué ka c'est à dire k'a lawaleya an ka Mali kɔnɔ est ce que a bɛ kɛ hɛrɛ ye an ye artisan ye ni code in appliquera bi a bɛ tɛmɛ hɛrɛ de kan quoi i m'a tɛmɛ hɛrɛ jɔ o bɛ de hɛrɛ dusukun a bɛ tɛmɛ hɛrɛ kan parce que an kɔnɔ ko yɔrɔ tɛ an bɛ o bɛɛ la problème fɛn o fɛn bɛ artisanat kɔnɔ code in m'a bɛɛ bɔ yen nɔ yɛrɛsagokɛ a b'o bɛɛ bɔ yen nɔ a bɛ bɛɛ bila sariya kɔnɔ de parce que a ye sariya min di n'a sera ka kɛ dɛ n'a sera ka kɛ o de ko don parce que ale magara formation na a magara anw minnu ma science sɔrɔ ka taa école la ka diplôme sɔrɔ a magara anw fana na ka d'a kan ale bɛ article dɔ b'a kɔnɔ o b'a di ko mɔgɔ min ma taa kalan na i ka na tester k'a lajɛ a bɛ se min na ka titre d'a ma la quoi ko VAE validation des acquis voilà donc o de VAE o de kan ka kɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ n'i taara sɔrɔ a ka atelier kɔnɔ k'a bɛ baara dɔn a bɛ test k'a kunna dɔrɔn ka titre bɔ ka d'a ma o tɛ taa fɔ diplôme yɛrɛ y'a bolo sa o diplôme de y'a bolo o de kan ka kɛ ale fana ma taa école la mais a b'a ka baara dɔn o école dabɔra ka kalan kɛ ka sɛbɛnni kalan de kama o ne y'o f'i ɲɛna o don na an tɛ se k'o kan tugun minnu ye baara kalan ka baara dɔn olu bɛ fɛn dɔ dɔn déjà quoi sa hali n'u tɛ se sɛbɛnni na sɛbɛnnikɛla kan ka bila o kɔrɔ de pour que ka u ka fɛn valoriser quoi voilà donc ni code appliquera bi ni code appliquera o kɔrɔ k'a fɔ chambre de métier bɛna élection bɛna kɛ ka chambre de métier sigi code ka na sira fɛ ni ye n ka association bɛɛ bɛ bɔ a la bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan région union bi kɛ région kɔnɔ pour que union kelen bɛ kɛ pour que ka chambre kelen sigi région kɔnɔ. d'accord monsieur Jara o yɔrɔ in na an bɛ sariya bulon de kɔnɔna na n'ale ma la k'a fɔ règlement in anw sariya kalandenw fana bolo anw bɛ nin jate sariyaba dɔ fɛ min bɛ jate jamana yɛrɛ sariyaw yɛrɛ sanfɛ dɔɔnin quoi parce que règlement de don ale bɛ tali kɛ jamana 8 bɛɛ lajɛlen kan Mali dama tɛ alors artisanat yɛrɛ sigicogo la bi anw tɛ se k'an yɛrɛ ye kuma dɔw quoi kuma dɔw an bɛ APCM mɛn kuma dɔw an bɛ FENAM mɛn an bɛ fɛn wɛrɛw mɛn alors mais est-ce que artisanat tɛ se ka sigi k'a kɛ fɛn bolo dalen kelen anw ka se ka faamuyali dɔ sɔrɔ a kɔnɔna na ka ɲɛmɔgɔ dɔ y'a la fo ka na bila région kɔnɔna na bɛɛ k'i yɛrɛ ye i n'a fɔ n'an taara chambre de commerce ka sira fɛ o taw bɛ kɛ cogo min na mun b'aw bali k'o kɛ. bon min b'an bali k'a kɛ a man gɛlɛn kosɛbɛ mais a ka gɛlɛn quoi parce que ko ma se ka kɛ n'i k'a man gɛlɛn i ma tiɲɛ fɔ quoi a ka gɛlɛn mais n'i y'a jateminɛ a man gɛlɛn quoi parce que depuis 2007 mɔgɔ minnu olu de bɛ yen nɔ toujours chambre de métier la wa depuis 2007 olu de bɛ yen toujours
donc a bɛna fɔ olu t'u yɛrɛ sigi o élection état de b'a organiser état de bɛ élection organiser olu ka kunkolo gɛlɛya mun sigi yen nɔ état de ye élection organiser chambre de métier ka élection fan o fan état de b'a organiser a b'a budget ka bɛɛ organiser ka sɔrɔ ka kɛ depuis 2007 mɔgɔ minnu élus o kelen de bɛ jusqu'à aujourd'hui mais problème fitinin dɔ de b'a kɔnɔ 2020 ou bien 21 u ye charia verrouillé quoi u y'a verrouillé donc o bɛ se ka kɛ problème y'a kɔnɔ parce que u y'a verrouillé cogo di u ye a kɛ mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ olu ka to yen nɔ fɔ ka élection kɛ donc mais état bolo a man gɛlɛn yɛrɛ état bolo a man gɛlɛn parce que élection charia bɛ bɔ état de bolo chambre de commerce y'a ka élection saba de kɛ anw ta kelen kɔfɛ chambre de mine chambre d'agriculture bɛɛ y'i ta kɛ chambre consulaire de 5 de bɛɛ ta kɛra n'a ye anw ta jɛ bon a bɛna fɔ état yɛrɛ mago tɛ anw ta in na an b'a jate o de ye quoi donc an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔ fɛ k'u kɔfilɛ artisanat na u ka na artisanat u k'u bolo don a kɔrɔ walasa a ka se ka mago ɲɛ minɛn di état ma voilà. Alors dans yɛrɛ bolo règlement numéro 1 2014 a kɛlen don ka sigi cogo min fɔ artisanat na an ka artisanat ma se ka sigi halisa ka bɛn o ma. ayi an m'a daminɛ fɔlɔ yɛrɛ hali bi n'u k'u bɛ élection i b'a sɔrɔ u bɛ kan ka taa système kɔrɔ de kan. o ye jumɛn ye. système kɔrɔlen o de ye ka chambre de métier kɛ commune bɛɛ la ani ka chambre de métier kɛ région bɛɛ la or code UEMOA y'a yira k'a fɔ chambre de métier kelen bɛ kɛ région dɔrɔn de la région chambre de métier kelen code UEMOA y'o de yira maintenant fédération bi kɛ région bɛɛ fana n'o ye organisation professionnelle ye fédération bɛ kɛ a bɛɛ la mo fédération bɛ sigi cogo di union bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka fédération kelen sigi région kɔnɔ c'est cercle bɛɛ ka union cercle ka les 8 branches là o branches kelen ni association kelen sigi cercle kɔnɔ mais ni Bamakɔ o ye commune ye quoi u bɛɛ les 8 branches association 8 o bɛ kɛ misali la commune 1 kɔnɔ olu bɛ jɛ ka union kelen sigi commune 1 kɔnɔ commune tɔw bɛɛ bɛ k'o cogo la les 8 branches association ba 8 quoi olu bɛ union kelen sigi o union le les 6 communes o union 8 union wɔɔrɔ bɛ jɛlɛ ka fédération kelen sigi Bamakɔ région kɔnɔ i y'a faamuya o ye fédération régionale ye donc fédération ninnu Mali région bɛ fara ɲɔgɔn kan ka bureau kelen sigi o bɛ kɛ fédération nationale ye mais ne bɛ FINAM min na o FINAM ye o kɔrɔlen de ye quoi mais bɛɛ t'o kɔnɔ quoi FINAM y'a ka membre dɔ mais kɔni ma n'a appliquera bɛɛ de bɛ wajibi bɛɛ de bɛ don a kɔnɔ donc olu de bɛ jɛ ka chambre de métier sigi région kɔnɔ u b'a sigi cogo di branche in bɛɛ bɛ mɔgɔ 5 di n tɛ ne bɛ ka faamuya branche 8 branche u bɛ mɔgɔ 5 di o mɔgɔ 5 u bɛ tila ka compagnie 5 fara o kan donc olu bɛ sɔrɔ ka taa chambre de métier de sigi mankan b'o la o y'a ɲɛnabɔ fo ka se dan na. mais est ce que aw artisan fana aw kɛn bɛ ka fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ tɔw y'a kɛ cogo min na sɛbɛ la parce que n'an ye chambre tɔw jateminɛ i b'a ye k'a fɔ bɛɛ kɔni b'a la k'u ka élection kɛ ni mun ta tɛmɛna a cayalen ye san 2 san 3 k'a sɔrɔ a ma se ka bila sen kan aw dun ta FINAM e bɛ ka mun fɔ an ye min faamuya ka jate la sisan nɔ ka bɔ san 2007 na ka se san 2026 ma an bɛ na san 19 de sɔrɔ san 19 an na taa san 19 la aw dɛsɛlen don k'a se ka o fara ɲɔgɔn kan élection kɛ mun na. voilà minnu bɛ ɲɛmɔgɔya la an b'u fo k'u barikada kosɛbɛ i b'a dɔn mɔgɔ n'i ye baara kɛ cogo o cogo n'i kɔrɔla n'i ma bɔ yen nɔ a bɛ kɛ tiɲɛni de quoi u y'u se kɛ surtout min bɛ ɲɛmɔgɔya la bi fɛn o fɛn a bɛ se ka fɛn fɛn a y'a bɛɛ kɛ mais i b'a dɔn mɔgɔ n'i kɔrɔla dɛ i bɛ kɛ nafantan de ye i se t'a la yɛrɛ quoi ka d'a kan mɔgɔ minnu b'i dɛmɛ n'olu ma a dɔ i dɛmɛni ye dɔrɔn a bɛ kɛ tiɲɛni y'i bolo quoi bon ale tɛ se ka élection organiser o sinon a ka session kelen o kelen a b'a yira k'a fɔ a bɛ élection programme a kɔnɔ session kelen o kelen ça a bɛ session même les 12 nata session APSM ka session kɛ ne ye élu conseiller APSM na n ye dɔ remplacer o fatuli n y'o remplacer n bɛ formation fana de kunna yen nɔ a san o san a b'an ka programme na mais a kɛli de état de b'a kɛ mais anw tɛ quoi. mais est ce que aw fana y'o démarche kɛ k'a ɲɛsin état ma k'aw ka nin proposition ni gɛlɛya ninnu. ɔ fana an ye kɛlɛ de wuli ka ɲɛsin sisan sinon kɔni an kɔni ye démarche bɛɛ kɛ. ayi kɛlɛ ko t'a la. voilà mais ni sariya kɔni kɛ mɛ k'a fɔ. an ye démarche état bɛ DENA bɛ direction nationale des artisans o bɛ yen nɔ document b'olu bolo fɛn bɛ bolo et puis mɔgɔw bɛ k'a suivi k'u bolo san o san u bɛna a suivi kɛ ne t'a dɔn fɛn min kɔni don. d'accord monsieur Jara an ka waati tɔ ma ɲɛ an bolo bilen artisanat kɔnɔ bi
amna kuma formation ka o dona formation joro do ye anyingali kana ka fɔ ko togoda ninnu na ko a kana fɛn bɛɛ da duguba kɔnɔnaw na misali la i b'a sɔrɔ commune dɔw bɛ yen nɔ mais commune fana duguma village ninnu na ko ni a bɛ se k'a kɛ de telle sorte que mɔgɔw yɛrɛ ka se ka kalan bolola baara la k'u lajɔ u ka duguw la quoi ko n'a bɛ se ka o dɛmɛ u na e hakilina ye jumɛn o ko in kan n'a sera ka kɛ. bon o dɛmɛ bɛ yen nɔ déjà o bɛ yen déjà mais i b'a dɔn sanjikɔrɔ wɔsi tɛ dɔn wa formation o ye ka i ka kalan i bɛ min dɔn k'o di mɔgɔ wɛrɛ ma o de ye wa. Bi n y'a f'i ye ko formation bɛ ka kɛ FAPA de bɛ formation financer perfectionnement pardon FAPA bɛ formation perfectionnement financer formation duale jɔlen don min bɛ mɔgɔ ta k'i jo k'i kɛ artisan yɛrɛ o jɔlen don mais n'i bɛ dɔ la ka kɔrɔ ka dɔ fara i ka dɔnni kan o de bɛ ka kɛ sisan donc tant que dɔ in ma wuli togodala mɔgɔw hakili bɛ min o t'o sɔrɔ fo n'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ dɔ la ka kɔrɔ i bɛ fɛ ka dɔ fara i ka dɔnni kan. Bon, ça FAPA b'o lancer. N'a y'a lancé à travers Fédération nationale des artisans animaliers au final année après même an bɛ appel lancer région kɔnɔ ani commune bɛɛ b'a la donc région de bɛ commune sama ka na k'a fɔ ni volet de bɛ yen nɔ mɔgɔ 30 ou bien mɔgɔ 50 kan ka former nin na mɔgɔ minnu tɔgɔ di olu de bɛ former mais ni mɔgɔ m'a tɔgɔ di donc a tɛna se ka lesi foyi ka taa n'a ye o. Donc a bɛ se ka kɛ information kɔni tɛ se ka se yɔrɔ fana bɛ se ka kɛ mais an kɔni minnu bɛ sanfɛ an kɔni bɛ a lancer san o san même sisan an ye dɔ lancer o formation ma kɛ fɔlɔ. Monsieur Jara halisa waati tɔ man jan an bolo kosɛbɛ mais n'a fɔra bi ko e ka nafa dɔ fɔ artisanat yɛrɛ la e min b'a kɔnɔ déjà e bɛ jamana gɛlɛyaw dɔn i bɛ baarantanya gɛlɛyaw dɔn an ka jamana kɔnɔ bi i bɛ tila kalan na ka maîtrise sɔrɔ maîtrise k'o bɔ a la ka na kɛ LMD ka licence sɔrɔ ka master yɛrɛ sɔrɔ o bɛɛ ka i tɛ baara la ka se ka fɛn dɔ en tout cas équation dɔ équilibré o ni ɲɔgɔn cɛ e bɛ se ka bilasirali jumɛn kɛ artisanat jɔyɔrɔ ka jamana in baarantanya yɛrɛ kɛlɛli la bi. Très bien artisanat ye jamana baarantanya kɛlɛyɔrɔ de ye n'a fɔ n y'a fɔ cogo min jamana baarantanya kɛlɛyɔrɔ de don mais a tɛ se ka kɛ fo jamana ɲɛmɔgɔw k'a dɔn k'o de don. Ka d'a kan mɔgɔ i bɛ ka diplôme ba min fɔ k'o bɛ mɔgɔ minnu bolo olu t'u yɛrɛ bolo bilen k'olu bilen don jamana la de ça veut hali n'u ko ka taa kalan kɛ olu jigi t'a ka wari bɔ ka kalan kɛ u bɛ fɛ jamana ka financer de i sɔnna i ma sɔn de n'a y'a sɔrɔ i ma sɔn o ma i b'o fɔ n ɲɛna fa. non i ma sɔn o ma. d'accord anw ka da yɛlɛlen don n'a y'a sɔrɔla diplôme fɛn hali doctorat de b'i bolo n'i b'a fɛ ka kɛ électronicien ye i bɛ taga an b'i di mɔgɔ dɔ ma o b'i kalan o la i bɛ fɛ ka kɛ métier fɛn o fɛn kɛ mais métier ba de bɔlen don a la o de kama mɔgɔ kalannenw t'a fɛ quoi voilà o de kama mɔgɔ kalannenw t'a fɛ sinon artisan ka dayɛlɛlen don artisan ka dayɛlɛlen don bɛɛ ye n'i b'a fɛ ka artisan métier fɛn o fɛn kalan taga chambre de métier la ou bien i ka taga fédération nationale du Mali la an b'i di mɔgɔ ma mɔgɔ min bɛ se k'i kalan mais i tɛ kalan fu dɛ i bɛ wari sara a tigi ye ka d'a kan a bɛna a ka den de i bɛ tila ka concurrencer quoi fo de ka faamuya. i bɛna tila ka concurrencer. i b'a fɔ wajibi de o. d'accord mais sisan ni an ye jateminɛ ta. E ka analyse yɛrɛ dɔ kɛ c'est vraiment une analyse approfondie i ka jateminɛ dɔ kɛ i yɛrɛ ka k'i jagabɔ la école ani baaradege olu fila talen ɲɔgɔn fɛ i hakilina ye jumɛn o kan c'est à dire ka denmisɛnnin to école la vacances bɛ bila kalo 3 min bɛ bila ka bila baarakalan dɔ sira kan e bolo nafa b'a la wa walima a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ yɛrɛ denmisɛnnin ka kalan mara. Ne ka analyse n'i y'o ɲininkali kɛ ayi dɛ école tɛ kɛ ten o baara ka kan ka kalan école de la quoi n'i ye nin ɲininka kɔni. k'a daminɛ san fɔlɔ la depuis san fɔlɔ bɛ se ka baara dɔ kalan o. première année. mais e tɛ jeu san ka di den muso kɔnɔ yan i tɛ jeu san ka d'a ma yan. a bɛ san ka d'a ma. très bien donc i b'a dɔn n'i ye baara kalan don école la sisan i b'a dɔn u bɛ français mais o b'a sɔrɔ a bɛ mɛn ka tɛmɛ nin kan quoi parce que a bɛ f'u ye fɔlɔ ka tɛmɛ mais kɛtɔ a bɛ fɔ k'i y'a kɛ de quoi i kɛtɔ k'a kɛ i b'a mɛn ka tɛmɛ kan quoi ça veut État kan k'a bila a ka bolo kan quoi et puis ka bɛɛ kɛ dɔnnibaga ye dɛ o de ye ka baara kalan don école kɔnɔ quoi k'a don a kɔnɔ yɛrɛ de quoi depuis ni san fɔlɔ u kan ka baara minnu bɛ se ka kɛ o waatiw la u b'o kalan don o kɔrɔ mais n'u taara ɲɛfɛ donc u bɛ taa ɲɛfɛ taw la quoi parce que baara dɔw ye fɛn o kalan ni hakili ma kɔgɔ par exemple n'i ye teledan lajɛ teledan mago bɛ hakili dɔn na quoi parce que teledan mago bɛ kalan dɔn na pour que ka se ka pièces ninnu référence dɔn quoi mais ka mesure kɛ pour que ka mesure kɛ depuis ni san dama dɔ i bɛ mɛtiri dɔn mɛtiri da ye 100 ye o n'a tɛmɛna 100 kɔfɛ min bɛ o y'o de donc i bɛ se ka mesure kɛ i bɛ se ka fɛn kɛ quoi
y'a faamuya donc baara bɛɛ kalanni kan ka don école la quoi n'u b'a fɛ kalan in barika ka don a la dɛ barika de tɛ kalan la quoi parce que kuma dama de kalanni quoi o de y'a barikadanya yɔrɔ a kana se ka n'i ye dɔgɔtɔrɔya lajɛ dɔgɔtɔrɔw de tɛ chômer dɔgɔtɔrɔ n'i y'i chômer o kɔrɔ k'a fɔ i m'i ka baara kalan sinon i bɛ se ka i yɛrɛ sigidalamɔgɔ de bɛ sigidalamɔgɔ olu bɛ nafa sɔrɔ i la quoi y'a ye donc dɔgɔtɔrɔ de tɛ chômer parce que o tɛ direct ye sinon fɛn tɔ wa a bɛ chômer parce que a baara tɛ yen o a baara yɛrɛ tɛ yen yɛrɛ donc baara kalan de kan ka don jamana kalanso bɛɛ la et puis fɛn o fɛn bɛ yen n'u tɛmɛna DEF la n'u hali ye DEF kɔrɔkɔri k'a jɛ hali siɲɛ fitinin kelen u k'o kalan jɔ yen nɔ quoi u ka ɲɛsin métier ma a b'a sɔrɔ kalan min b'u la déjà dɛ u bɛ métier bɛɛ lajɛlen couvert sisan donc k'u ɲɛsin métier ma o y'u kɛlen dɔnnibagaw ye a man gɛlɛn yɛrɛ. d'accord monsieur Jara bi sigi k'a kun cɛ e bɛ bilasiralikan laban jumɛnw kɛ k'a ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma togodaw la duguba kɔnɔnaw na hakaja ka ɲɛsin Mali faamaw yɛrɛ ma aw min bɛ fédération kunna bi aw hakilina ye jumɛn ye min bɛ se ka Mali bɔ nɔgɔ la barantanya kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye ka bingani ni namara ni kalabukaratu caman kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔ na parce que ɲininiw y'a jira k'a fɔ barantanya jɔyɔrɔba bɛ o bingani n'o sonyani n'o barakazi ninnu na e hakilina ye jumɛn o la. bon ni ne hakilila ɲininkali kɛ ne kɔni ka fɛn fɔlɔ o ye jamana ɲɛmɔgɔw an b'u fo k'u barikada yanni an bɛ taa yɔrɔ jan ale bɛ segin n ka folikan kelen kan parce que an bɔra a don min na n ye foli dɔ kɛ président Asimi na bi n bɛ segin ka foli wɛrɛ don ka d'a kan semaine tɛmɛnen na a ye kiti 1500 di artisans ma an b'a fo la kosɛbɛ kosɛbɛ. 1500 malo bɔrɛ kelen nɔnɔmugu bɔrɛ kelen ani sukaro bɔrɛ ni 2 5 kilo 2 ani tulu kelen ani makɔrɔni ani Lipton ba kelen ani 500 a y'o di artisans ma an b'a fo ka barikada hali bi jamana ala ka kɛ sarakati ye ka jamana basigi. amin yarabi amin. ala ka n'a kana quoi. amin amin. ni mɔgɔ ye fɛn kɛ i kan k'a fɔ maintenant an bɛ min ɲini u fɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u k'u hakili to artisanat na artisans u tɛ baara kɛ u t'u kɔ filɛ dɛ u bɛ ka baara kɛ de pour que u ka balo o balo tɛ dɛ o de bɛ jamana basigi. donc artisanat ka élection ma se ka kɛ o tɛ dɛ u kan ka code UEMOA yɛrɛ de appliquer artisanat kɔnɔ quoi n'u ye code UEMOA appliquer sisan formation ko na fɛn o fɛn b'a kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ dafa jamana ɲɛmɔgɔw b'a dɔn ka tɛmɛ anw kan parce que papier in bɔra olu fɛ yen kana di anw de ma u b'a dɔn ka tɛmɛ an kan donc ne kɔni bɛ wele min d'aw ye u k'u jija ka na code UEMOA in appliquer o application de a tɛ temps ta yɛrɛ hali kalo saba a bɛ appliquer u k'o appliquer n'o appliquera sisan an bɛɛ bɛ lafiya parce que organisation professionnelle bɛna sigi fɔlɔ k'u ka fɛnw sigi k'o ban n'o banna olu bɛna chambre de métier de sigi donc forodi t'a la foyi t'a la u k'a kɛ cogo la dɔrɔn c'est tout. a diyara n ye monsieur Jara an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn o de bɛ dan sigi fana na whatsapp numéro bɛ to ni aw ni ɲɔgɔn cɛ whatsapp numéro bɛ to ni aw ni ɲɔgɔn cɛ don nataw la ni ala sɔnna hakili la ni sigi in nin bɛ bɛɛ lajɛlen kɔni concerné parce que a da sera a ma cogo min na a ka dɔgɔ maaw la bi ko minnu tɛ bolola baara kɛ n'i t'a kɛ o kɔrɔ i kɔni gulolen don a la sira bɛɛ fɛ ale ka foliw la o la hakilina ni de kun don an sigira mun ka bi classification du secteur de l'artisanat selon le règlement numéro 1 2014 CM UEMOA maa welelen an bolo kɔrɔ monsieur Bakari Jara chargé de formation à la Fédération nationale des artisans du Mali ale kun bɛ sigi la i n'a fɔ aw y'a ɲini don tɛmɛnenw na cogo min na ne b'a fɔ waati wɛrɛ ni aw an na ɲɔgɔn sɔrɔ jɛmukan sariya bulon kan salamu aleykum warahmatulahi taala wa barakatu.